Anga babu benana damna ni minye oye ka irasa ka foko minye Mali jamana kono abe dogokun kelen nyango bo kuma u kunchara kosebe ka keni fangandraki waleyaye dogokun konna na ka damne kari la foka na se dogokun chamanchema an yɛrɛ ye laseli caman kɛ a la nka an y'a yira k'a fɔ daluya mun ta an bolo an tɛ se k'a fɔ ko o waleya o timɛnna k'a sababuya kɛ gouvernement tun y'a fɔ ko a bɛna na communiqué kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kɛba kununko sɔrɔ communiqué in ale binna maa 11 olu de minɛna nin waati in na k'o yira kununko jabaranin na minisiri Dawud ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ Mali furancɛ fanga maaw y'a yira sa k'a fɔ nin kalo in tile 14 k'u ye maa siganamaw minɛ minnu tun b'a fɛ ka fangandraki kɛ ka na ni basigibaliya ye Mali ale calatigɛ jɛkulu kɔnɔna na kibaruya in dira Radio Mali ka télévision so la kununko minisiri Dawudu fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye kabini utu kalo tile fɔlɔ ye baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ wolomasiri tabaw bolo olu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko maaw bɛ yen olu tun b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka baara dɔ sigi sen kan min bɛna ni fangandraki ye wa fana k'u kun dɛmɛnen don ni kɔkan jamana wɛrɛw ye siganama minnu minɛna a yira k'a fɔ sa ko Yann Christian Bernard Vizier ale bɛ a la ale ye Faransika ye wolomasiri taba don mécanicien don u ka pankuruko hukumu kɔnɔna na sɔrɔsiya yɛrɛ keba a y'o baara daminɛ san 1993 san a bɔra jala dɔ la n'o o ye sous-lieutenant ye a y'o sɔrɔ san 2001 san lieutenant a kɛra o ye san 2003 capitaine san 2009 commandant san 2015 lieutenant colonel a kɛra o ye san 2016 Faransi yɛrɛ ye jɔnjɔn d'a ma sa n'o y'u ka chevalier de l'ordre national du mérite ye san 20 o san ka kɛ ni a ka waleya kɛlenw ye Faransikaw fɛ yen k'a dɔn k'a dɔn ala kari maa kofɔlen a minɛna Bamakɔ yan a yira k'a fɔ sa k'a tun bɛ ka baara kɛ Faransi service de renseignement ale ka hukumu kɔnɔna na gouvernement ka communiqué fana kɔnɔna na u ye bugunatigɛ kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka général 2 ma n'o ye Abasi Damele ye ale tun ye Moti gouverneur kɔrɔ ye san 2020 kana se san 2025 ma Abasi Damele a ye baara caman kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan wulikajɔ minnu n'o y'a to danayabaw dara ka sɔrɔsiw ka hukumu kɔnɔna na maa filanan min bɛ yen n'o fana ye général ye o ye Nema Sagara ye ale yɛrɛ tun ye muso fɔlɔ ye armée de l'air gun kan min kun sera ka nin jala ɲɔgɔnna sɔrɔ n'o ye général de brigade Jala ye ninnu bɛɛ lajɛlen sa maa wɛrɛw fana b'u kɔkɔrɔ sabula a yira k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'o ye maa 8 wɛrɛw ye olu fana bɛ ko in na lieutenant colonel Baba Damele ale bɛ o la lieutenant colonel Saiba Keita bɛ o la lieutenant colonel Mamadou n'u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara bɛ o la lieutenant colonel Mamadou n'u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara lieutenant colonel Tagalo Diop ka taa se capitaine Mohamed Ouattara ma caporal Amadou Buba Kulubali sergent chef Bukari Karakojo ale bɛ a la min ye Yakuba Kojo o fana bɛ a la gouvernement ka bataki kɔnɔna kɛba a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya minnu kɛlen filɛ nin ye ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Mali service de renseignement ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'o ye Modibo Konɛ n'a ka maaw ye baara kɔni kun daminɛ n'olu fɛ kabini utu kalo tile fɔlɔ kabini u ye kibaruya ninnu sɔrɔ lamɛnliw ni sɛbɛnsɛbɛnliw ni tuguɲɔgɔnkɔw fo ka t'u bolo la ni maa ninnu kan fala ye keba Faransika maa min filɛ nin ni o bɛ waleya in na a yirala k'a fɔ ko Faransi service de renseignement olu de ye maa kofɔlen bila ka na yan wa ale de fana ye politikimaaw maa minnu bɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu kɔnɔna na ka taa se wolomasiri tabaw ma ale de y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'u ye sɛgɛsɛgɛli tɔw ko olu bɛ sen na kɛba communiqué min ni gouvernement y'o ci ka na an ma o y'u ka communiqué 77 ye furancɛla fanga ɲɛmaaw k'u b'a yira maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen na ko min ye sɔrɔsi kulu damadɔni minnu tɛ sɔrɔsiw ka ko la kosɛbɛ ten ko olu tun b'a fɛ ka dankari Mali jamana na ka kɛ ni u ka waleya ɲɛ sa lakana bɛ se ka sabati cogo min waleya min bɛ dan sagi min ye sariyaw sɔsɔli la an ka jamana kɔnɔ n'o ye fangandraki ye
waati min na ko maliden bɛɛ lajɛlen wulen no k'u bolo fara ɲɔgɔn kan Mali fanba ka se ka baara kɛ bi an bɛ taa yɛlɛma hɔrɔnya la cogo min na min ye bamancɔlen jugawale kɛbaaw k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na wolomasiri tabaa dɔw olu ni duguden dɔw olu de fana fa wulikajɔ n'u ka cɛsiri k'o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se sa ka dɛmɛ taga don an kɔ ka jamana wɛrɛw ma yaasa ka se ka Mali ta filɛ nin ye taabolo sira min kan nin ye k'o bali communiqué kɔnɔna na sa ko ko min ye wolomasiri tabaa ka wulikajɔ n'u ka timinanja n'u ka kokɔlɔsi sababuya la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ u bolo k'olu ye wulikajɔ in bali wulikajɔ in balilen sa maa minnu tun bɛ sa n'olu tun b'a baara la kabini utukalo tile fɔlɔ san 2025 fo kana se nin waati ma ko tɛgɛdara belebele dɔw kan min ye maaw ye u bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ sa faransikaw ka maa kelen bɛ a la ni ale ye Vizier Yanni ye ale yɛrɛ kɔni tun bɛ Faransi service renseignement o de ka baara la yan maa kofɔlen ale de kɔni ye sa politiki maaw fasodenw ka tɔnjɛkulu ka taa se sɔrɔdasiw ma k'olu fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Abbas Dambele ani Nema Sagara gouvernement de transition ko sa ko waliya min kɛlen filɛ nin k'a b'a kɔn fo ka se a dan na k'a b'a fɔ an ka jamanadenw fana ɲɛna ko min ye sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ sen na yaasa nɔfɛmaw maa minnu sen yera nin ko in na maa mun da donna a la yɔrɔ jan ni yɔrɔ surunna k'o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ sariya ko ta nasira fɛ gouvernement ko k'a bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen hakili sigi baara min na a bɛ sen na nin ye u ka taa u ka ciw la u k'u ka baaraw kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye lafiyaw ka se k'o kɛ jamanadenw ka bila u kunna sa k'a fɔ ko min ye maa o maa kɔni n'i ko k'i bɛna Mali kɔni jamana k'i b'a daraki walima k'i b'a dafiri k'i bɛna wolomasiri tabaw dafalen jɔlen sɔrɔ i ɲɛ k'u b'o ɲini Ala ka o dugaw minɛ ko Ala ka Mali kisi sɛbɛn in a fa sirila utukalo tile 14 san 2025 minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna n'o ministre de la décentralisation ye fanga ka kuma lase la général de division Ablaye Maïga commandeur de l'ordre national ale de sɛbɛn in fa siri keba ka kɛ ni waleya in ye kunungo su Radio Mali maaw ye maa minnu ye nin ko in kɛ u y'u bugunatigɛ bɔ a bɛ nanzarakan na an k'o di maaw ma u ka o lajɛ. L'identité des personnes interpellées. Voici en image les personnes interpellées. Général de brigade Abbas Dambele. Général de brigade Nema Sagara. Lieutenant-colonel Baba Dambele. Lieutenant-colonel Saïbou Keïta. Lieutenant-colonel Mamadou Di Tchekoro Djara. Lieutenant-colonel Sungalo Diop. Capitaine Mohamed Ouattara. Caporal Amadou Bouba Koulibaly. Sergent-chef Boukari Karakodjo. Yakuba Kodjo. Et parmi les personnes interpellées figure un étranger. Il est de nationalité française. Son nom, Yann Christian Bernard Vézilier. Il a participé activement à l'opération déjouée avec succès par les services spécialisés. Ayiwa Keba kunungo ministre Daoud a taalen ka taa ka laseli kɛ Radio Mali maaw u y'a ɲini a fɛ Keba a ka ko in bɛndɛgɛmɔ bamanankan na yaasa an ka jamanaden fanba bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min an ye min sɔrɔ Radio Mali mɔgɔw bolo Daoud ka laseli la o fana filɛ nin ye. bɛ dɔgɔkun damadɔni bɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ fɛ ka ɲagami don jamana la ka jamana ɲagami olu mɔgɔw sarasiw b'a la civiliw b'a la fɛn caman b'a la politique mɔgɔw b'a la société civile mɔgɔ caman b'a la nka an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu minɛna u yɛrɛ ja bɔra télé la a y'u ye an ɲɛ b'a caman na sarasiw ka ciw la mɔgɔ wɛrɛw b'u la hali mɔgɔ dɔ fana sɔrɔla la min tɛ yanka ye a bɔra farajɛ jamana mɔgɔ dɔ donc bɛɛ b'a yira k'a fɔ a ko in tɛ Mali kɔnɔna dɔrɔn mɔgɔ dɔw sen b'a la hali Mali kɔfɛ mɔgɔ dɔw fana sen b'a la hali minnu tɛ maliyɛn donc an ka service spécialisé foli b'u ye yan u sera ka mɔgɔ fɔlɔw minɛ tɔw fana lasɔrɔla o cogoya kelen de la nka halisa a bɛ fɔ min ma ko investigation a bɛ ka continuer walasa u ni mɔgɔ minnu bɛ nin jɛjugu in na u ka se ka dɔn an ka jamana mɔgɔ tɛ nin na bi
an ka jamana mɔgɔ tɛ nin na bi jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan jamanaden bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'a hakili an jugu fɔlɔ ye bi terroriste de ye banbagaci minnu bɛ k'an ka jamana ci n'u bɛ k'an ka dugu jeni u bɛ k'an ka mɔgɔw faga civil t'a la sarasi t'a la an k'an ka jɛ ka ninnu de kɛlɛ bi jamana ɲagamini tɛ na fɛn ɲɛ mɔgɔ si an bɛ yɔrɔ min na bi nka minnu y'a kɛ u yɛrɛ y'a ye u bɛ yɔrɔ min na bi n y'a fɔ cogoya min na n'u ni mɔgɔ minnu don caman lasɔrɔla nka halisa baaraw bɛ ka kɛ walasa ka a tɔ fana lasɔrɔ mɛ ka tila k'a fɔ an ka jamanadenw ye u k'u hakili sigi foyi tɛ yen nɔ foyi tɛ yen min bɛ se k'a to n'u ja bɛ tigɛ walasa kunpan wala fɛn wɛrɛ dɔ k'u sɔrɔ situation maîtriselen don foyi tɛ yen nɔ min bɛ taa ka bagan gɛn ka taa ka bagan gɛn min bɛ taa ka jago la ka taa ka jago la basigi bɛ yen nɔ nka halisa an ka an janto an yɛrɛ la n'an ye fɛn ye min man ɲi an ka jamana ma n'an ye fɛn mɛn min man ɲi an ka jamana ma an ka finidonnaw lasɔrɔ joona k'a f'u ye ni kunnafoni dira a di waati ɲuman na hakili o b'a to an bɛ se ka fɛn dɔ labɛn k'a kunbɛn nin yɔrɔ in na foli bɛ jamanaden ɲumanw ye foli fana b'an ka service ye minnu ye nin baara in kɛ walasa ka ninnu kun kelen bɛ ka ko min boloda ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana ɲagamini walasa u bɛ min nɔfɛ u kana lasɔrɔ. an y'a ye sɔrɔsi jalabatigi dɔw fana b'a la. awɔ jalabatigiw b'a la jalamisɛnnintigiw b'a la dugumamɔgɔw b'a la a bɛɛ de b'a la n y'a fɔ cogoya min na minnu yɛrɛ ja bɔra télé la aw yɛrɛ y'a ye a dɔw ye gendarmew ye a dɔw ye jalabaw sɔrɔ a dɔw ye pilasibaw sɔrɔ jamana in kɔnɔ nka ni mɔgɔ t'a dɔn kuma dɔ i bɛ min fɛ a ka gɛlɛn sinon jamana ɲagamini kɔni mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i ka jamana fɛ jamana ɲagamini man kan k'i ka baara fɔlɔ ye surtout finidonna ka baara fɔlɔ ka kɛ jamana lakanani de ye a baara man kɛ jamana ɲagamini ye o donc k'a f'u ye halisa ala ka bɛɛ sɔn hakili ɲuman na. Merci monsieur le ministre.